Foli ani waleɲumandɔn o bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye juin kalo tile fɔlɔ ye san 2025. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juma tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo tile 30 ma san 2025, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta, ale ye AES jamana ka minisiri saba o bisimila. O minisiri minnu ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye kiriko kunkanko olu ɲɛnabɔli ma, ni o bɛ tali kɛ Mali, Niger fo ka taa se Burkina ma, Kulubakaw olu fɛ yen nɔ. Cidenkulu min tun ɲɛminɛlen don an ka minisiri fɛ ni o ye Mamadu Kasoge ye, ni o ye Mali ministre de la justice et des gardes des sceaux ye, walasa fɛn min ye don nataw la ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye, k'u bɛnalen fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa kiiri tigɛcogo AES jamana olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, o bɛ se ka kɛ kelen cogo min na, ani fɛn min ye sariya ni o bɛ ta AES jamana olu kɔnɔna na kiiriko bindakun kan, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen cogo min na. U taara nin kuma bakuruba ninnu de da jira an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ɲɛkɔrɔ. An bɛ taa an ka finitigilakaw olu ka kibaruya o kɔnɔna na. An bɛ taa Douentza ale marabolo kɔnɔna na ka sanga ni bi kari juin kalo tile fɔlɔ, an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ Bulukesi ni o ye poste de Bulukesi ye, maa maramafɛntigiw ye binkanni wale ta ni ka nin poste in sɛgɛrɛ, mun kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ ni ka dankari kɛ banbaganci wale tigilama caman minnu tun bɛ bolimafɛn sen naani fo ka taa se bolimafɛn sen filaw ma ni o ye motow ye, ni ka dankari kɛ olu caman na. O de hukumu kɔnɔna na, ka sanga ni bi kari juin kalo tile fɔlɔ, an ka état major général des armées ale ye bataki kɛ ka jira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɛlen don ka wulikajɔ dɔ kɛ nin marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na, mun bɛ tali kɛ Bulukesi, Mundoro ni o bɛ Douentza marabolo kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛli olu bɛ senna walasa fɛn mun ye nin banbaganci wale tigilama ninnu ye, u bɛ se ka dankari k'u bɛɛ lajɛlen na cogoya mun na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw olu ka kibaruya o kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna mɛ kalo tile 29 ma, an ka minisiri min bɛ yen mun ka baara ɲɛsinnen don soronalidonw ani jamana lakanani koɲɛw ma, ni o ye ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Camara, ale ye wulikajɔ kɛ alamisa tɛmɛnen ni ka taa Ɲorokaw olu fɛ nɔ. A tagakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye camp kura mun ni a bɛna jɔ an ka finitigilakaw olu tɔgɔ la Ɲorokaw olu fɛ nɔ, ni ka taa o birikiden fɔlɔ o da. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin camp kura yɛrɛ mun bɛna jɔ Ɲorokaw fɛ nɔ, a bonya o bɛ taa jɔ fɔ hectare 500 o bɔɲɔgɔnko de la. Nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye fɛn mun ye Ɲoro sigibaaw an'a laminidugu olu bɛɛ lajɛlen fɛ. Halisa finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na, kununko sibiri mɛ kalo tile 31, ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ye walasa fɛn mun ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O de la kununko juma, an ka finitigilakaw bɔra ni ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka o sɔrɔ. O dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye kano fo ka taa se BRDM a n'a ɲɔgɔnna caman an ka faba o le kɔnɔna na. AES kunnafoniya o le kɔnɔna na, kununko sibiri mɛ kalo tile 31, Niger jamana ɲɛmaa général Abdourahamane Tiani, ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ Niger jabaranisoba ale la, ni o ye RTN ye, walasa ka kunnafoniya di kɛ lahalaya min bɛ Niger jamana ale kɔnɔna na fo ka taa se AES jamana olu ma cogoya min na, walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ Niger jamana ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔw la, an ka jɛ ni k'a ka kuma dɔw lamɛn nansarakan na. Petit stupide Emmanuel Macron qui a ouvert les yeux aux Africains. Si jamais nous perdons ces colonies, nos fils, nos petits-fils iront en Afrique chercher leur subsistance. La migration va changer de direction. L'Union européenne, à côté de la France, doit faire en sorte que cette vision africaine échoue. C'est ce qu'il dit. Et il va plus loin. Cette vision, nouvelle vision des Africains de l'AES doit échouer. Le Niger, le Mali, le Burkina, s'ils réussissent, d'autres suivront. Il faut que Emmanuel Macron parte, ça je suis d'accord avec lui, même si c'est avec regret. Il faut que Emmanuel Macron parte ou la France en souffrira. L'Afrique n'a pas d'histoire. La même chose que Sarkozy avait annoncé. Oui, tout à fait. L'Afrique n'a pas d'histoire et en conséquence, ça c'est sa conclusion, l'Afrique ne peut pas dominer le monde. Mais l'Afrique n'a pas besoin de la permission de quelqu'un pour dominer le monde, puisqu'elle l'a déjà dominé à un certain moment où ce monde duquel il se réclame n'avait aucune existence humaine ou organisationnelle. Je ferme la parenthèse. Et c'est pourquoi je dis, tout ce qui se passe, cet acharnement pour la France et le fait que nos pays ne méritent aucun égard. Nos pays doivent rester les colonies qu'on exploite à volonté. Et c'est ce qui me ramène vers nos ressources naturelles qui sont un autre point. En plus du mépris affiché, il y a ces ressources naturelles qui sont la base de l'acharnement français. Parce que les Français l'ont compris avant le Nigérien, à commencer par l'uranium, exploité depuis plus de 50 ans, depuis 68. L'uranium a fait la prospérité de la France. Les Français l'ont compris. Mais l'uranium a fait la misère et la mort des Nigériens. Ça, malheureusement, les Nigériens ne l'ont pas compris. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binda kun kan. Coupe du Mali ale finale tanna kununko, Stade Malien ale ni Joliba ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛnɛ mun yɛrɛ kan, an ka minisiri ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Maïga, premier ministre, ale tun b'a kɛnɛ kan. Ale yɛrɛ ye coup d'envoi di Stade ale ni Joliba ni ɲɔgɔn cɛ. Mun kɛra sababu ye, fɛn mun ye Stade Malien ale ye sebaaya sɔrɔ Joliba AC kan 0-1. O b'a yira k'a fɔ fɛn min ye Stade Malien ale ye ɲinan Coupe du Mali 2025 ale kɛra jɔnjɔn tabaga ye. Halisa an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ale bindakun kɔnɔna na. Ligue des champions ale finaliw tanna kununko Allemagne ka olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Munich. PSG ale ni Inter Milan, olu de tun bɛ finali kɛnɛ kan. Mun kɛra sababu ye, fɛn mun ye PSG ale ye sebaaya sɔrɔ Inter Milan kan 0-1. Nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn mun ye Paris Saint-Germain ale k'a kɛ champion d'Europe ye san 2025. Ayiwa, Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw, nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. An sera ka mun sɔrɔ ni ka da tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana ni k'a basigi.